Sudan worodugu yanfan jamana ɲɛmɔgɔw y'a lase kunu tarata ko Sudan jamana finitigi fan fila bɛnna ko la k'u bɛna kɛlɛ la jɔ kunɲɔgɔn kelen min karugɛlɛya n'a dankarili la waralen don. Kenya u ka ministri min sigilen don jamana kɔmakow ɲɛnabɔli kunna Alfred Mutua ka fara Kanadakaw ka ministri Melanie Joly i ye barosigi dɔ kɛ ni kunnafonidilaw ye min ye tali kɛ Sudan jamana kɛlɛ kan ko duniya kɛlɛyatɔnba Nations Unies ka baarakɛla minnu bɛ baɲumankɛ tɔnw na ka lakana n'u ka hakɛw ka kan ka kɔlɔsi. Uganda wasadenw ye sariya kura dɔ ta kunu tarata min bɛ tali kɛ cɛw ni cɛw ka kanuɲɔgɔnya kan n'o ye LGBTw ye ko ka dan sigi o la min kɔnna Union Européenne ni États-Unis jamana ani ONU jɛkulu fɛ. Kenya finitigiw ye gaz lacrymogène siri girinkajɔla mɔgɔ ba caman ka minnu tun bɔlen don Nairobi dugu kɔnɔ ka kalata jaabiw bɔli ye. Bolimafɛn caman de jenna nin girinkajɔ wale in senfɛ. Afrique du Sud sojanba dɔ étage 12 kurubon bɛna kari Kapo sigida la ko nin sojanba in birikiw dilanna ni cannabis kalaw de ye ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛ.